Kama fia. Dan ni be mo be mala sa ha. Ka kanta iga telephone na. No kama godo. Mu chat mu na ta kasula mana kula fu. Fere be ga. Me minga te su fe roi. Ai uye kuma fe fege. A be de kanta telephone na. Ma. Soit mu na ta kasula fu. Okay. Ti do kama kuma do fia. Idora. Téléphone to isa. Ta. Wonye muso soro fu de la. To ko yi. Iga mogo no a. Mogo dme. Iga shugono mogo no nge. Ulu to isa shugono mogo dme. Nga legze terke. Chokoro yi. Mara ne wele bi. Kata ne la sigi. Ne ni fa jege kata ndemsen nama fo kan korobaya ayan dalaga ni nyogoma ko demso do ba le bolo ne fa u dalaga ni nyogoma nu de korobara wol di nyogoma kritikara taka e woro ni ba demso bla ne ka bolo ka ba ko fla ta na do ka bla e woro ne furugala ne wa e ra be ne do ne bo furuga ka muge ni nga genial nga che ne be muso furuga na dengelen so do ka bla nga che musa iti malangola dabla cɛkɔrɔba bɛ nimisa nasa ko k'a bɛ n ka bila la k'a ka di n ye cogo o cogo n ka kɛ ten fa n yɛrɛ i b'a dɔn ɲɛ min fa cɛ ba n'aw y'a bila yɔrɔ min na an bɛ yen ne kɔnɔ kelen da na dɔrɔn ka n yɛrɛ ɲini ne bɛ nin furu wa musa malangola dabila i m'a fɔ i b'i ka malangola ɲɛsin mɔgɔ bɛɛ ma mɔgɔ bɛ k'a denmuso d'i ma i t'o minɛ ko f'i b'i ko ɲɛsin o ma mɔgɔ bɛ fɛn min barama kɔnɔ n'i y'o sɔrɔ barama datugu sanfɛ ka ban film ma ban ere b'a dɔn ne sɛbɛkɛla ne tɛ sɛbɛkɛla ye ni t'i sɛbɛkɛla i ka malangola ne bɛ ja dɔrɔn de ka di ne ye walayi cɛkɔrɔba a tɛ nimisa foyi la nin na ok ale ni ne fa y'a ka teriya kɛ ne ka m'o la ne ka m'olu ka teriya la a foyi t'o la k'aw bɛna ka teriya kolo k'a b'o sinsin ne t'a kɛ yɛrɛ musa i miiri dɛ cɛ n ka cɛ n bɛ sira ɲini quoi cɛgana ye anw ye musotigi ye cɛganaw yɛrɛ fɛ baro yɛrɛ walayi a man di i tɛ sentiment sɔrɔ a la quoi cɛ n bɛ taa fɔlɔ quoi a kɛ ten a kulukutu ne yɛrɛ bɛ fa tile 2 nin na n taara Ali mun kɛra e dun changer ka nin sigi ta yan mun ne kɛra Sali ye mun kɛ wuli ka kuma fɛ kɛ i fa y'a di cɛ ko mun est-ce que y'a mɛn ka ɲɛ i yɛrɛ de y'a fɔ ne ayi e m'a mɛn ka ɲɛ o tɛ se ka kɛ o kɔrɔmanda la ni Sali ye o bolo subagatɔ sera ne ma ayi e k'i jɔ ne bɛ taa ɲɛɲini n'a kɛra min kɛ a ɲɛ bɛ na dɔn se ka kɛ kuma papa fɛ yan kuma papa fɛ sa e yɛrɛ b'a dɔn ne tɛ Musa fɛ ni Ali de fɛ walayi n'aw ma ne di Ali ma ne bɛ n yɛrɛ faga kuma papa fɛ sa mama n y'a mɛn ko n yɛrɛ balila ne la cogo min Ala kelen pe de b'a la i kɛ pe o n bɛna kuma a fɛ ka n'a kasi sa i man kun Anta, muna taa dugu kɔnɔ ka na wa? Ne yɛrɛ kun mago b'e la o. An ka sigi sa kɛ. Ayi a ma se sigili la. Ne bɛ fɛ i kun ye Sali ka furuko kuma min fɔ i ka a bɔ a ma. O cogo di? Ne bɛ fɛ i k'a bɔ a ma kɛ. Mɔgɔ minnu tɛ ɲɔgɔn dɔn u ma lamɔ ɲɔgɔn bolo ko e terikɛ dɔrɔn k'e kelen ka layidu ta o ye. Sali yɛrɛ tɛ hali a dɔn yɛrɛ e bɛna a di cɛ min ma Sali yɛrɛ tɛ a dɔn ko f'e k'o ta k'o don ma tile se kuncɛ mɔgɔ minnu tɛ ɲɔgɔn dɔn wa a ko k'a t'a fɛ fɛnɛ o bɛlɛ ko f'e k'o ta k'o don furu la mun ne b'a jagoya furu. Anta, est-ce que bɛ ka kuma fɔ i hakili b'a la?
n'a tila de kan ka ne dɛmɛ nin ko in na n'a fɔra k'e tɛ ka ne dɛmɛ ko fo ka ne bɔ n hakilina la Fanta sabali ne bɛ a di n den de ma n'o ye ne terikɛ den ye i y'a mɛn wa. Ne m'a fɔ n ko I kana di denkɛ ma wa ne m'a fɔ fɛnɛ k'a kana furu parce que a sera furu ye mais au moins a ka di cɛ ma a bɛ cɛ min fɛ furu ka jan o ma dɛ dulokiba tɛ ko ni sɛgɛn de b'a bɔ k'a gulon koyi. Fanta ne b'a di bi n b'a di sini e ko cogo di ne terikɛ tɛ ne don n b'a d'a ma n'a kɔni ja ne tun b'a pa i kunna ka sɔrɔ n bɛ ɲininka o koyi ne ka sariya bɛ sigi e ka sariya tɛ ne fɛ yan dɛ m'o de f'i ɲɛna dɛ. mais ne bɛ ka min f'i ɲɛna ni mɔgɔ minnu ka di ni ɲɔgɔn ye an k'a to olu ka di ɲɔgɔn ma an tile n'olu tile tɛ se ka kɛ kelen ye denmisɛnnin de don Sali ni Ali bɛ ɲɔgɔn dɔn u ka di ɲɔgɔn ye hali u bɛ kalan kɛ ɲɔgɔn fɛ n'a furu nana kɛ a bɛna kɛ diyaɲɛ furu de nka e b'a fɔ mun na ko f'i k'a bɔ a ka diyaɲɛ furu la ni ka taa sigi cɛ kun a tɛ cɛ min dɔn a t'a jogo dɔn cɛ min man d'a ye i b'o kɛ mun na nafa jumɛn de b'o la. I m'a faamu e b'a fɔ ka di Ali ma e b'ale jogo dɔn wa e b'ale dɔn wa mɔgɔ bɛ faamu a la kodɔn fɔlɔ. Ne fana ma sɔn Musa ta in ma ne t'a la ne tɛ sɔn. Ne fana ma ne ka sariya bɛ n ka so yan dɛ ne de y'i furu ka na i ma ka furu dɛ i bɛ taa dugu kɔnɔ ka na a ma ban. Sali. Ça va? I bɛ ka taa min? O mun bɛ se ma o bɛ ɲɛ sira la. O mun bɛ se ne ma wa? I maminɛkɛ de ye ne y'a mɛn wa? Musa, ne t'i ka kalabantiya la i y'a mɛn wa? E bolo ko ne fa ye kuma min ta k'a f'i ye n'i bolo k'a bɛ kɛ ten a tɛ kɛ ten dɛ. Sali, ne tɛ kalabanci ye. I fa de ye kalabanci ye. I fa ani ne fa olu de y'a fɔ a ɲana o a ma ɲa o ne ka foyi t'a la i y'a faamu ne tɛ kalabanci ye dɛ a jɔlen lajɛ dɛ. Musa, ne fa de ye ka kalabanciya e de ye kalabanci den ye sinon ne fa tɛ kalabanci ye. Sali i bɛna ne dɔgɔya wa kana ne dɔgɔya dɛ min ye e furu bele ka taa ne fɛ ne furu la na ja e bɛ tigɛ da ne kulo kɔrɔ. Désormais, ngana kuma k'i bɛ kuma dɛ. I bɛ mun kɛ? B'a fara i kulo kɔrɔ dɛ. N kulo filɛ a fara kulo kɔrɔ. Sali ne ka kuma e ka kuma. Sali nin bɛɛ de b'a la sa bɛɛ de b'a la ne kelen ka diɲɛlatigɛ nin bɛɛ de b'a la sa kana n digi i yɛrɛ la i y'a faamu furu la nin bɛɛ b'a la i y'a mɛn ne ka diɲɛlatigɛ wala ne bɛ suge la su in na i y'a mɛn. Y'a mɛn bɛɛ de b'a la k'an bɛn y'a mɛn n taara. Fanta k'a kɛra cogo di? E kun b'a fɔ ko Sali bɛna di ne denkɛ ma. Sisan hakɛ to koyi i b'a dɔn k'a ko taara ka ne yɛrɛ bolo da. Ne kun t'a kalama ko ne ka sotigi kɛ hakilina ne ni ka Sali ta k'o d'a terikɛ denkɛ ma t'a dɔn ko Musa wa jɔn de ani ne yɛrɛ fɔra ɲɔgɔn kɔ kuma la i b'a dɔn k'a filɛ nin ka tigɛ janamini ne ɲɛ kan sisan e n'a ma bɛn sira la. Ayi a sɔrɔ bɛ la walahi a tɛmɛ n'o kan o k'an yɛrɛ ayiwa ne taara k'an b'u fɔ. Ali i jɔ k'i jɔ Ali i bɛ ne dɔn kɔni Ne ka sira bɛ dɔɔnin na
E ka sira tɛ ne dɔɔnin la. Ne ye Sali cɛ de ye. Bon désormais n tɛ fɛ k'i ye Sali nu fɛ yen ko exercice kuma tɛ leçon ta ma. I y'a faamu wa? I bɛ ka taa min? I kɔni tɛna fɔ k'i bɛ taa Sali nu fɛ yen. A da bi ma yɛrɛ n ɲin'i ye tugun i y'a faamu wa? N tɛ fɛ k'aw ye hali ekɔliso sira kan n tɛ fɛ k'aw ye. Ne muso de don. Bon ne tɛ fɛ n muso ani mɔgɔ wɛrɛ ka gɛrɛ ɲɔgɔn na. A ka dan nin ma i y'a faamu wa? Kɔlɔnkolon bilalen filɛ. Papa. Ne kun y'a mɛn ko Sali dira cɛ ma. Awɔ. Papa ne kɔni nana baasi tɛ dɛ ni n bɛna mun fɔ n'a digir'i la i bɛ yafa n ma. An ka papa a ka di ne ye i ka Sali de di ne ma furu la dɛ. Ne yɛrɛ bɛ Sali nɔfɛ o de la. O de kosɔn hali n ma sɔn ka manamana ko ta k'a sɛgɛrɛ. Ne ka kuma in faamu. Nka ne bɛ yɔrɔnin dɔ de nɔfɛ. Aw bi don aw tɛ se k'o faamu. Adamaden kan k'i jɔ k'i dalakan de la. Komi ne layidu di Musa fa de ma. Ko n bɛ den di a ma a ka d'a denkɛ ma. Mais aw bi denw ka ko a n'anw fana mɔgɔw ka ko tɛ kelen ye. Wala depuis den ma wolo don min na an bɛ layidu ta ni dɔ ma fini sira la dɔ bɛ a dalakan di dɔ ma. Dɔ ye karisa d'i ma furu la. Ne b'o dalakan de nɔfɛ. K'a ko n ye kojugu wɛrɛ kɛ na o tɛ. A ka di ne ye ne b'a fɛ ka n dalakan in bato ka den di Musa. Papa ne b'o bɛɛ dɔn o bɛɛ la papa ne de bɛ deli i ka sabali. Ka di ne kɔni i ka Sali de di ne ma furu la. Ne kɔni ne bɛ deli yɛrɛ de. An ma tɛ kuma faamu. Ne y'a di Musa ma. An b'a ye mun mɔgɔ ye? N cɛ k'i b'a ka muso ɲini ka d'i ma. A ka san kelen d'a muso ye yan kari kɔnɔ. O kin da ka san kelen d'a muso ye. I ye n ka furu fiɲɛ tuguni ka ko san ko dama. A ka san kelen d'a muso ye yan. I sen fiɲɛ tuguni. Allo Ali. Ya hakili bana ne tun ye histoire dɔ fɔ e ye. Ko cɛ y'a yɛrɛ faga. I bɛ yafa n ma yɛrɛ de. Ni ne ta bɛna k'o de. I bɛ muso wɛrɛ ɲini. Adi. Sali. Sali. Attention de la attention. Ne dun tɛ sɔn i ka fɔta in ma dɛ. Ne den de don. I y'a faamu wa? Ni mɔgɔ min ja ne b'a don de ma hali sini. N y'o de f'i ɲɛna n ko ne tɛ Ali Musa ko in na. Ne ko n ko Ali de wa a bɛ di Ali de ma. Awa ne bɛ n den ni Musa ma. E ko cogo di? Ne tɛ Musa ko la ne ko Ali. I b'a dɔn dɛ e ni den a bɛɛ bɛ ne ka mara de kɔnɔ. I y'a faamu wa? Ali dɛ Ali. A ma ni tile. E de ye Sali fa ye wa? Awɔ ne de don. I ko k'i bɛna di cɛ min ma Musa. Ne terikɛ yɛrɛ de don. A bɛ ka ŋaniya dɔ ta k'i denmuso sɛgɛrɛ. Kana d'a ma dɛ. I b'a dɔn dɛ aw terikɛ n'an furu de ye. I y'a faamu? A diyara o a ma diya o ne bɛ n den di Musa ma. E ko cogo di? Cɛkɔrɔba ne ta tɛ dɔ wɛrɛ ko ye. Ne ta tɛ nafɛgiya ye ne ta tɛ foyi ye. Ne terikɛ yɛrɛ de ye Musa ye. A bɛɛ nafigi de ta ko e ta tɛ nafigi ye. Perefu bɛ ne bolo.
b'a nin b'a denmuso a y'a bila ne ka bolo kan ka ban ne bɛ fila ta na dɔrɔn ka bila e b'a dɔn ne ye furukɛla de ye e yɛrɛ e b'a dɔn nin b'a denmuso a y'a bila ne ka bolo kan ka ban ne bɛ fila ta na dɔrɔn ka bila e b'a dɔn ne ye furukɛla de ye e yɛrɛ ne y'a f'i ɲɛna n y'a f'i la n ko Musa ko in man di ne ye a lajɛ mɛlɛkɛnin bɛ ka min fɔ ko ne taara mama ne ka Sali ne Sali sɔnna bɔ ne la ni bɛɛ ma wuli i ka furu ma gagné Sali wuli Sali wuli sa Sali kan oke nasa Sali dia wuli aku ni fema ko na bak sura kana ko bi Sali ibis na hod la yoro Sali wuli sa Sali dia wuli Sali wala liga ama doctor so wele ya mo ke Sali pasa ko na ko ga ya wala